me kalo kile tulu la saba fila ni mugan fila o konna la biba bute ka teme do yere ka o de ka fo temnaru kera amon be am saka ko sini temna mi akle de modoni o konna la de temnu le yera ka fo ko il suffit juste que samano kile bi saba ka dafa dono o ba ka fo shine seli madame ko habitude ko rodamne e be shitam bismillah kata ni che ka fulla se am fla bala de ma ni wati bi pour un rappel fana ka yera ka fo o be kuna fo ni temale ko ni jem kan konna la ko sumolo bani c'est jusqu'à faut signer c'est anya hôtel tago damne kama maki tago damne ala nga boîte de nuit et ça là fa dal bene so ko ngi ni shitam gaza ka singa ifo ka afo mo nyina ka ko sumulu mi ni ambura ko no na na ku jeni sili amse ko ala ka kalu barka ma bele ba ka fo mo nyina fele ka ko ame jamana ko na jamana mi sharia la afora ko ante islam jamana ina fa ante chrétien jamana fele nga ayi pays laïque en ce sens que dîner be bismillah wa non ni iko gibe islam dîner la bismillah ibe chrétien dîner la bismillah ibanga ko longo bismillah ele ta shila bismillah donc awe pays laïque re tabou re donc ina fa ya wa to mina sumolo ko na le be fami anga nyina je kero yi parce que ni ye sumolo fo ka se kli bisaba da suma iba ya be tali ke ko so be dîner do ka ina fo islam ya dîner donc les bisaba ko na ina se ka iramine minima ikana sida iramine munima ali na so kelo ka fuke femi ka no ya ikan ka ira fa mine o fa ma journée fa ko na mu mabela do ibai ka ko na awati sira ma chama me no wuli ala nyina ka sun wati ka se ka ke ka nya todi mu se ka ala ka do so ba ka barka so be aka kishi so parce que dina ere fa ko ere o ya na tamaro ko so be amanga nyina ma ko ndala ambe ala wole na ka wuli sira amma domina anti joro ka se ka nya aka afe yenno donc ibai ka ko o kle bisa ba ko ndala ma chama be ku wala mine wala tama wala mu bisa ka ala ko tayi ngai ibai ka ko depuis am ko kalo yi ani kalo yi re ko fere da maro ko na ibai ka ko ma chama be ni wati ni ke jamba do mu jamba be ke nyani ma guruna nga da maro ko na la u tla ka ye ala ko ta wale che bula tuni parce que amina fo u be kle bisa wa ka ala ni nga erkile ko na la u we wona da maro ko na la u yire mu ni to u ta ta ko chama ke nga ambe signa fo alisa femi ala ko le ala ma don te a jugement ke ala de be ala jala de be na do ala de be sababu be wo yi ko ga kunala de be a be do ala de be a jala te nga anta wi do ka se ka do de fo ala ka akina ta fo ala donc ka ira ka ko kiela ni sulu be sina ibe ka ko femi nyara de kero ni a jamaw be do ko so be ina ko ni sulu te na be to mina donc sulu ko na ibe ka ko nyara de kero anna so ni mo ta ba amma ka ko obéir, il n'y a pas de question parce par le fait que au Mali, certes, nous sommes un pays laïque, mais à Bofobina, nous sommes à 98, 95, 90, 10% musulmans. Au final, moi, je suis à trop de faire parce que c'est une chose d'avoir de porter un nom musulman et c'est une autre chose de pratiquer la religion. Parce que il y a des gens qui ont Mamadou, donc ni Mamadou Fradron, Joseph Manafo, Mouatimambe a fait chrétien. Anna sur le Mamadou Joseph, il va y avoir beaucoup de gens pour les faire, c'est Toma. Donc, il y a bien la conviction, il y a bien la dana, il y a bien la dîner from le Togo, il y a bien la dîner la parole Togo, Bétanique au cas consommé. Donc, cela n'empêche que Mao Nuka Dana Benona, Mao Nuka Alanin Togo Benona, Alina son Naketo de Kenya, mais tant qu'il n'y a pas de béco, au bébé. Ala ko aw bebe aka chine ko no mama bu kisini nema be voilà donc maw be ka ala batu la buga almin ba ni to la kata mais au Canada la fin c'est non mais be chitam basta il y a comme il va faire ya pour le mari est un pays laïque ou laïcité qu'on a la islamien il y a les musulmans qui sont dans Chicacha quand on va kateme toka religion toka. C'est pas le problème n'a pas été que son le banni au parti pour d'année l'année. Mais quand en plein mois de Ramadan, c'est la même chose que nous pratiquons donc là parce qu'il y a pour afaracha mais de façon embêté pratiquer au fanaï au manier mais c'est tout même que le monde ne veut son journée fait. On a souffert bonne au béfali souffert apparence au béfali
ya ga kuma an muso fana caman an ma bunusu don me ba sɔn ka bunusu jukɔrɔ fɛn wɛrɛ b'a kɔrɔ i tɛ se k'a ye bɔli tɛ se ka kɛ n'a ye sunkalo la o vie des gens barisa sunkalo ye kalo barikama ye kalo bonyalen don o yɔrɔ in mɔgɔ tɛna fɔ i bɛ mɔgɔ juger nin na sa i bɛ si ta nin fana ye wale min bɛ mɔgɔ kunkolo de min dɔn a yɛrɛ fana fɔ cogo min na mɔgɔ yɛrɛ tɛ mɔgɔ juger kiiritigɛ bɛnnen don ala de la fɛn min ye diinɛ ko ta fanfɛla ye mais i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na silamɛdenw parce que n y'o de fɔ quoi silamɛ tɔgɔ bɛ se ka kɛ maa dɔ la mais ani i ye silamɛya tɔn di o tɛ kelen ye donc silamɛ tɔgɔ bɛ se ka kɛ maa dɔ la a bɛ se ka taa i yɛrɛ sɔrɔ kɔrɔlen sira kan silamɛ tɔgɔ bɛ se ka kɛ maa dɔ la a bɛ se ka t'i yɛrɛ sɔrɔ diinɛ yɛrɛ fɛnɛ sira kan donc n'i ko k'i bɛ mɔgɔw ta o tɔgɔ fɛ o de kɛlen ka tɔn silamɛ nɔnburu o de kɛlen ka a yɛlɛ kosɛbɛ donc ce qui fait que i yɛrɛ y'a fɔ i bɛ mɔgɔ caman ye u bɛ sun ne fɛ mais su fɛ i t'u ye waleya yɛrɛ la min ni religion yɛrɛ sariyaw tɛ taa ni ɲɔgɔn ye donc i b'a faamuya k'a fɔ ko maa caman fɛnɛ bɛ yen nɔ maa bɛɛ fɛnɛ ni a ka hakilina don n'a ka fɛɛrɛ fɛnɛ don dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ u b'u ka mɔgɔw tromper ka mɔgɔw ka place tromper k'a jira k'a fɔ k'u fɛnɛ bɛ diinɛ kɔnɔna la donc dans la journée u b'a jira mɔgɔw la k'a fɔ n ye silamɛya matarafalen don u bolo kosɛbɛ hali n'a sɔrɔ su fɛ a bɛ taabolo yɔrɔ la parce que religion ye principe ko de ye o a bɛ i n'a fɔ n'a bɛ jamana kɔnɔna la jamana kɔnɔdenw i b'a ye k'a fɔ ko sɛbɛnni de bɛ yen nɔ min bɛ aw bɛɛ larégi min bɛ aw ka fonctionnement aw ka adamadenya ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ a ɲɛfɔ kosɛbɛ k'a sira jira aw la donc k'a jira k'a fɔ i kan ka nin kɛ nin ye tanamanko ye nin man tɛ ka kɛ religion fana bɛ ten cogo la religion fana ye i n'a fɔ ni mɔgɔ min bɛ par exemple silamɛya la i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye nin gafe sanumanba in ye n'a b'olu kɔnɔ donc nin gafe sanumanba in i b'a ye k'a fɔ ko o kɛlen don ka fɛn bɛɛ jaratigɛ silamɛya diinɛ n'i b'a kɔnɔna la principe règle de b'a kɔnɔna la n'i ka se ka olu matarafa walasa i ka se ka ye silamɛya diinɛ tɔndenw fɛ i n'a fɔ ni maa minnu fɛnɛ y'u yɛrɛ sɔrɔ kiritiya kɔnɔna la fɛn min bɛ wele ko bibiliw i b'a ye k'a fɔ ko fɛnɛ kɛlen don ka jaratigɛli kɛ yen nɔ kosɛbɛ kɔrɔlenko fɛnɛ bɛ ten cogo la donc fo n'a bɔra maa minnu yɛrɛ ko k'olu tɛ diinɛ yɛrɛ la donc an bɛ se k'a fɔ olu yɛrɛ ka taabolo bɛ dépend u yɛrɛ ka faamuyali cogo la donc olu yɛrɛ ka voilà donc donc ça fait de telle sorte que maa caman fɛnɛ bɛ se ka n yɛrɛ ye o logique kɔnɔna la la sensation de montrer aux uns et aux autres à la société que i ye diinɛ mɔgɔ ye i bɛ diinɛ sira kan sinon gata hali mɔgɔ yɛrɛ bɛ siran k'a fɔ mɔgɔw b'a fɔ tuma caman yɛrɛ k'a fɔ wari ni i tɛ seli n'i ma dɔn ni seli i ka sigida la ni ala ka wele tora ka s'i ma i bɛ kɛ un coup ye quoi c'est-à-dire ka bɔ n'i ye mɔriw la dɔrɔn direct fo cimetière la ou bien k'a fɔ ko ka fudo ta k'a di denmisɛnninw ma olu ka taa don dingɛ kɔnɔ bon je pense que o miirina bɛ maa caman fɛnɛ siran donc fo mɔgɔw ka to ka y'u seli la pour que hali ni wele ser'u ma maintenant mais ne serait-ce que selibaga ka sɔrɔ o la quoi u ka janaja kana kɛ i n'a fɔ cogo dɔ la bon en même temps aw yɛrɛ bɛ taa fɔ n'o ye aw musolakaw yɛrɛ ye surtout aw musolakaw yɛrɛ ka fini dɔ don ka tila ka k'u o sanfɛ la ka diɲɛ minɛ i yɛrɛ mana aw yɛrɛ caman ye f'i bɛ content k'a fɔ ko nin ye diinɛ baturubara ɲɛnamaba est ce que ne tanga u bɛ jɔna ka nin tigilamɔgɔ mais i b'a sɔrɔ fini bɛ don de ka jamumaraw traverser mais n'i se kɛra yɔrɔ dɔ la maintenant sanfɛta bɛ bɔ maintenant dugumana in fɛnɛ fini min bɛ duguma maintenant o fɛnɛ ye yɔrɔ tigɛ dantigɛ maintenant pour ka taa i ka waleya tɔ continuer nɔ sinon hali gɛrɛ na an b'a ye k'a fɔ ko cɛ caman fɛnɛ b'a fɔ k'a fɔ ko musomaninw caman bɛ yen nɔ u ka sunkalo ajaw dɔw u bɛ se ka a matarafa tile 10 de kɔnɔna la n'u ye tile 10 kɛ a cayalen bɛ tile 15 ye tile 15 tɔ f'u k'o kɛ obligatoire la maintenant pour que selifini bɛ sɔrɔ cogo di seli musaka bɛ sɔrɔ cogo di f'u k'o fana kɛ o kɔnɔna la an b'a fɔ aw bɛ kunnafoni caman tɛmɛ kan de kɔnɔ an ka bi émission kɔni ma kɛ dɔwɛrɛ kan o de ye k'a jira k'a fɔ waleya min bɛ an silamɛdenw bolo k'a kɛ ka ta ka ɲɛsin sunkalo ma barisa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ sunkalo ye kalo barikama ye kalo bonyalen don nka o t'a bali k'a fɔ anw silamɛden kelenw de bɛ wuli su kɔnɔ anw bɛ min kɛ hadamadenw ɲɛ t'a la nka ala kɔni ɲɛ b'an na faamuyali ko ɲuman